Ameriki ka jamana kalafili tɛmɛnin kɔ min ye Donald Trump sugandi k'ale bila présidentya ra nin cɛbɔ ni kɔni ale kan ka sigi fanga kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 20 nata. Anw ye munumunu salo kɛ Burkina Faso faaba kɔnɔ ka fasodenw ka hakilinata sɔrɔ ka taa Donald Trump ka masaya lakurayali la. Donald Trump kun kɛra président ye a mandat kelen tɛmɛna a sɔgɔra tuguni pouvoir ra. An ka laɲini min ye kɔni an to quoi. Parce que actuellement an ka transition mi yɔrɔ min na n'o taara an baara kɛra ni mɔgɔ min ye mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ an ka dugu kɛlɛ kɛ voilà ni mɔgɔ min tɛ se k'an dɛmɛ ale ko na an kɔni an tɛna baara kɛra tigi ye a France ye o ye an ye sen tigɛ ka bɔ o la parce que o t'an ka baara ɲɛna nous on veut travailler des personnes honnêtes on veut travailler des gens qui sont prêts pour nous accompagner dans notre combat contre le terrorisme. Kama sɔrɔ fasodenw dɔw ko Donald Trump ka kuma fɔcogo o ma min olu ma Sie Idrissa Traoré ko ale bɛ mɔgɔ ka kɛwale de filɛ ka se ka a tigi ka ŋaniya yira. A kɔni kuma caman o kuma dɔ fɔ min bɛ mɔgɔ dimi min bɛ mɔgɔ dimi ale côté naani ti a ye comme Donald Trump bɛ dimi mɔgɔ ye parce que tuma caman ne b'a ka kuma ninnu b'an ɲɛ yɛlɛ le quoi parce que a ka mɛnni caman bɛ ko yira mɔgɔw la le mɔgɔ min b'a faamuya ne kɔni b'a faamuya a ka ko faamuya ten de voilà bon ne ɲɛ bɛ min na Donald Trump ka ko la ni ala y'a nɔgɔya kɔni y'a ɲuman sigira ni a ka bɛ baara kɛ n'an ye an ka jamana sabara an bolo di ɲɔgɔn ma ka bankan kelen fɔ quoi olu ka gɛlɛn ne ma. Ka ɲɛsin Rusilakaw ani Ukraine ka kɛlɛ kan Abdoulaye Ouedraogo ka fɔta ra ko ni Donald Trump bɛ fɛ nin kɛlɛ nin ka ban latigɛta se kɔni o bɛ ale ye. Ni Amérique décidera bi na k'a fɔ k'a bɛna guerre nin ban Russie ni Ukraine ka guerre nin ban a b'a ban moyen b'a ye ka kɛ parce que olu bien avant président kɔrɔ min bɛ olu b'u minɛnw bila ka taa di Ukraine ma pour que Ukraine ka se ka continuer kɛlɛ nin n'o tɛ Ukraine ka jamana bɛɛ tiɲɛna jamanadenw bɛ sɛgɛn na gɛlɛya nana Ukraine tun tɛ gɛlɛya lɔn wala jamana minnu olu yɛrɛ tun bɛ baloni kɛ ka sɛnɛ kɛ fo ka to ka simafɛnw bɔ ka na simafɛnw yɛrɛ fana tun bɛ na Afiriki ka na dɛmɛw kɛ bon bi bi in na o bɛɛ nɔgɔyara ala ni kɛlɛ sa o kɛlɛ yɛrɛ fansi ale ma ɲi voilà Occident ninnu ka sabari ka ɲɔgɔn faamuya b'a lɔn intérêt ko lo mais a bɛ se ka ban. Yaasa ka se ka faamuyali ko ɲɛnama kɛ farafinna ani Amérique ka tigɛdi ɲɔgɔnma na Lasina Nebie ka fɔta ra Donald Trump ka ɲi ka wuli ka na filɛri kɛ fɛn min bɛ an fɛ yan. N'a ye fanga ta o a kan ka yɛlɛ farafinna ka réalité na ɲanden quoi kana sigi to a bɛ expliquer na yɛrɛ ma parce que o tɛ can fɔ quoi u b'an ka u bɛna an ka village photo u b'a ta k'an envoyer o ma u b'a sɔrɔ n'ale k'an manipuler mais na yɛrɛ ma i bɛna filɛ. O bɛɛ n'a ta dɔw ko nin ka ɲi ka lakuraya bɛnkan sɛbɛn gafe kuraw de kɔnɔ. Président kura lo sara kɔrɔkɔrɔ mun sigira n'an ka président kɔrɔ ni cɛ ni fi an k'ale le réviser fɔlɔ n'a sɔrɔla mun man ɲi a ti an a tɛ arranger ni an baara kɛ n'ale le ni min ka ɲi sa an bɛ se ka dɔ fara kan cogo min an b'olu kɛ parce que tuma caman ni tubabuw ka jɛn na an bɛ bɔnɛ le. Amérique ka président kura Donald Trump ale kɔni maa kɔnɔ don kosɛbɛ farafinna sabula fasodenw bɛ fɛ ka filɛ taabolo o min kɛ ka di olu ka jamana ani nin faragwɛ jamana nin ma nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.